aye tonton Muntaka Tall kumakana me abe kasila abe shu kasila aye ne fa Muntaka Tall kumakana me abe kasila abe Fadun Sago kasila aye ne fa Muntaka Tall kumakana me abe kasila ne tado abe fait Bakar Denga Moukaye. Mais ce que je veux dire à dire à tonton Muntaka, personne ne va venir vous sauver ici. Oui, vous les démocrates. Oui, vous les loyalistes. Oui, vous les gens qui s'expriment très beau en français. Oui, et je suis là à vous dire, nul ne va venir vous sauver ici. Donnez balan écoutons tonton Muntaka Tall. À bon entendeur sali. Yananga la me folo. Qu'est-ce qui s'est passé? Masami alaye. Boulon nous bora koube befra mali kono. Ka bedo ya ka mali loi violée bes na loi ti. Masami alaye le procureur judiciaire. Masami alaye de Assimi Goïta parce que ce n'est pas le Mali. Que cela soit très clair. Le procureur judiciaire de Assimi Goïta a enclenché contre Biro Mamari Koulibaly et Moulay Keïta est annulé selon le SOF à Flena Onyokoro. Voilà. Aya famia. Donc nous le fo onyana. Ngo ala tena dinga kuma fa kate fo den deme ala de koko nga fo onyana. Ala koko ne ka fo onyana. Koni mo min tila mara ki kana to bi da kono. Aya famu. Ala koko nga fo onyana. Quoi to kana me au da kono ko suno abe iblisa blaka taw kama ninga au da fara fo au ton. Ala te fo deme. Ala te fo ke jitoy. Vous êtes des lâches. Vous avez peur de vous battre pour votre pays. Donc il faut vous taire. Aye Fouroudi. Vous êtes en train de laisser votre pays dans la main des délinquants. Donc Aye Fouroudi. J'aimerais que vous vous regardiez au miroir et de vous appeler que vous êtes des lâches. Aye Fouroudi bi, Aye Fouroudi Sini. Vous êtes des lâches. Votre lâcheté va vous coûter plus cher. Mandé ou ko auma. Ko fori. Ko ate fouille sur le diacono. Quelqu'un qui ne prend pas de risques n'a pas de place dans ce monde. Vous êtes des perruques qui refusent de prendre des risques. Vous êtes des égoïstes qui sont prêts à se sacrifier au lieu de vous réunir. On l'a ma femme, on y a WhatsApp groupe ou kono. On est mana aoulame, vous me faites pitié. Et à la kainsa. Neni ndo ku me WhatsApp groupe kelengono. U kone mako bina de terroriste. Nebena Muntaka Tall ka kuma kala, au kala me au klola. Au kanga ne wule ka yafa del nefe. Vous au kanga yafa del nefe a benala na krati. Na obe molo akoni. Na be molo akanga ne wule ko Dante, tu avais raison. Ya ye on ye. Oh, vous me devez ça. Oui. Restons derrière la justice, la loi au Mali, la démocratie. Allons-y doucement. Nametara Messé. C'est pas ça vos mots préférés. On Nametara Messé. Alors qu'on a fait un ko akana to na oda kono de. Moro ni te seli, ni te jabo, ni te sou, ni te farda ki te tabdila. O baradi la magali. Moro ni te keleke imoro kama ala ta dima. Donc ala ko au te feka keleke au robe femina ko nga fo au nyana kaka tobo au dakono. Afam donc ay Muntaka kuma kana me ay la me ambadeon leju e juruye ati meni horoma wajibi ne de lejuta ko kiri ko minum be wati ni wati mbe atabulo yira malideuna bi masala bi boli oka janye ma andoni kiri nununa fenyini ma ando ala togonyini ma ando ala fenkelindron wa ala yo shere jamana maraba uka famuya ka fo mara atabulu nyuma
a sabatili basigi jamana kɔnɔ o bɛ tɛmɛ sariya lakilenni de fɛ bi an da bɛna se kiri 5 ma a fɔlɔ député bulo min sigilen don furanjɛ fanga in kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko CNT o maa 2 kirilen don kiri ma daminɛ bi hakili jiginna teliya la Biton Kulibali Moulay Keita olu de bɔra ka dansago kumaw fɔ ka dɔgɔlima kumaw fɔ ka papali kumaw fɔ sariya kɛlen bɛ ka nin bɛɛ kɔ kuma taara ka taa n'a ye kiribulon na an selen an taara procureur fɛ yen fɔlɔ ka plainte kɛ n b'a dɔn ko fɔ tubabukan na ka se ka faamuya plainte in ye kalo 3 de kɛ taama bɔ sisi ma bɔ sariya la n'o kɛra i bɛ se ka jɛn plainte kɔ ka taa. Donc aw bɛɛ ye tonton Muntaka Tall kumakan mɛn tonton Muntaka Tall ko k'u ye plainte don masa min ala ye ko plainte ye kalo 3 de kɛ k'a sɔrɔ a ma jaabi ko ni plainte ye kalo 3 kɛ k'a sɔrɔ a ma jaabi ko o b'a kɛ plainte fu ye donc u ye plainte don o kelen k'a essayer k'u bɛ plainte kɛ plainte fu ye aw minnu bɔra yan ka baga ala ne ba ne ba ala k'i da yɔrɔ sumaya non moi je dois tout à ma mère et mon père. Ah non, mais non. Mais pas là tantôt, même fa tantôt. Mais là tantôt, même pas tantôt. Demain, on va nous créer. Malais, on connaît ma qu'on doit rester derrière la justice. Demain, on va Kanada Assimi Goïtaïa à son colonka. Au bec on ma ko Assimi te ko chara de do. Allah. Ay ma la kay. Ay ma la kay. La hawla wala quwwata. Non halala dente kamalo wallahi. Wallahi ni muso mu yuna dente malo. Je remercie ma mère de m'asseoir ici devant le peuple malien et de dire que je les ai prévenus il y a bientôt 4 ans de cela. Même les gens qui m'aimaient, on me disait que c'est la loi qui est Assimi est innocent. Ça c'était un avocat malien. Les avocats avec un faux digne benyana. Jamana sugu mimba oblo. Maliko bana de. Maliko bana peu. Voilà. On peut s'asseoir ici et s'encourager pour se battre, pour sauver notre pays. Mais femme Mali, à bana de, abena me munta de dakono netene. Abité ça ne faut pas WhatsApp groupe kono. Abité ça ne faut pas. Le moment donc que ni kera jamana kono jamana ten tukuni jamana e mo kelen ni taye Assimi Goïta jamana ten il faut qu'il y ait un bec à soma jamana ten voilà ni mo se ko fiere yana ye foiri ni mo se ko bida kono ye jito jamana ten bi jamana ten chini on ye bagaw ne en fa jamana kono on ye bagaw ne en fa jamana kofan mo de be Mali kono akoka taye Mali ko ni mun baye diwolo ika baga foko chin choki abi yene be jamana kono faut arrêter ninte. Donc aussi beau que vous voulez analyser, aussi beau que vous voulez essayer de dire comme vous voulez, ne montra de kumakaye un avocat un bâtonnier malien yani montra ka fo folo tapo de boraka fo tapo de afo tapo ko arrête pas que jugement na ko la loi est claire. Que tout ce que lui demande, c'est la justice de Assimi Goïta de faire ce que leur loi a dit. Toi, quand tu as fait bon, tonton Tapo, a folé l'ami de mon père, tonton Maguette. Je salue tonton Tapo. Ako, Bamanangana, domina en balma qui arrête pas, je vais te tribunal là. Ko, allez ma foko arrête pas, bla.
ama fo ko ka mine ama ko ka hinala ama foi fo ale te yanka foi fo il n'est même pas là pour plaider ako ko yere mun sabe u ka livre kono c'est-à-dire u yere mun sabe u ka livre kono u yere mun sabe u ka shara kono kuko baton doron ni tonton tapo il fo orunna avec moka u yere ka fin sebene u yere ka loi programmée u yere ko muye sharia ko muyu takabolo ulu de ko yan ko cybercriminalité sharia ko cybercriminalité ala togodi ko kurane aya de do asimi ya fo aw nyana ko ala le yere balma dogonu u va le deun u va le yere neveu ko ne cybercriminalité sharia soso ko o be bulu ko ala le de no ale neve do be kasola ka boga galunti ka ubenyana amaka ubenyana ya do adunga mo nguchenye kafiri ngate ka tinya bo dakono aw be bora ka mfani mbani fasami ne fleni no la ne ma changer o masami ala e tonton tapoku uma ko arasbas ka kola ko ere ka sharia sebeni ko e mufo ku ka kete ko ale tse ka foi fo ka foroka o masami ala e ere ka sharia sebeni o e mufo o moke o arasbas blaka ta tribunal mi yere te diere kono ka ira ka foyana ko abina o be klichi kilinkili o klichi in foli de be diga wala de akana o tege cinema de ne ma mgo shi klichi asimbe ka mun kawla ne be ko de fonyana photo fo itala ne nte avec o beke blakuru di c'est la vérité tiens de be ka fonyana na digra mo na ti fani bafaka tiens de do blakura be temeninga masami alaye tonton muntaka ko asiminga shara la mali kono ni e fin do tribunal la ko na e kalo saba soro na ma lawoliya avec fin fouye o kolu tagara plainte min do masami alaye asiminga mogo kan ko o ma son ku jabi kalo saba donc à la mele aw mungo ko correspondre la loi la loi loi mogo à la mele isama kana jo critiquer la nyekoro anyuke o kele kuma fola mi foranye kwanga million durini wa keme sara yari kiriga damine ango aman nogo nga ambake ala ye andeme anyake kirido auto aburu kalo klefla. Bon, regardez, non seulement vous pouvez faire ça bateau, au teke, au bout bas, kashara la walia, ou me fait kalo saba kateme. Kalo saba c'est là, ou tagara kataka noué tribunal wala, mounya marlendo asimi go taka shara konala. Ou tagara nai, ou tagara noué kotula jo asimi go taka jiju nyama. Ou tagara ula jo asimi go taka jiju nyama. On est qu'au charatique. De pas là, il est dans le diacono. Ne m'a dit qu'à mengi be word du tribunal ma ka charatique. C'est la première fois. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. مسامي الله منتقى mungo ko sharabe malikono. Koutrani moro estibere criminalité la ko jiji ko malika impôt ale sara ko kana ni million duru ani clay ko duma folo yanu ku dado akola ko no ko non mais asimba au beklichi kelen non ngo ni kamale ngoro yi banche yama ali ba ngani wolo masami alaye Fatmata diko ko kana ni million duru ni claye ko yelo ku daro kesila c'est-à-dire le juge du Mali est payé par l'impôt du Mali.
Les juges sont payés par l'argent du contribuable. Et les amendes vont dans la caisse de l'État. Au Mali, tu dois payer le juge pour faire le jugement. Pour la première fois dans la vie d'un être humain. C'est la première fois que j'ai entendu ça. Nene si frère de kan me de parler dans domina. Ko na ni million duru an klaye. Ko wala sa uku dado cybercriminalité kesida. Ni moko kumetaka ni million duru ni klaye cybercriminalité ka bolika moko kumetaka kasola malla. Moko ti kumetaka kasola. Mais Mali politiciens vraiment aw ye fugardiw yɛrɛ de ye quoi benara la chrétien aw ka hasidi denya fo ka n'aw kɛ ni mɔgɔ sugu ye ne ye kangari d'aw ye dɛ ne ma nin fɔ aw ye n ka sabali ne ma fɔ n ka fara ɲɔgɔn kan ne ma fɔ yan n ka fara ɲɔgɔn kan aw bɛ ne wele n ka telefɔni na n'o Dante c'est à dire e m'a faamuya quoi Dante c'est à dire ko dɔw de kɛra Dante ko dɔw de kɛra e t'o kow dɔn quoi c'est à dire e tɛ Mali la yan anw de bɛ Mali ne bɛ Mali la ne tɛ Mali la peu importe moi je vais gagner. Allons-y à la victoire. Et de là-bas, on va s'asseoir et discuter. Moi, je suis un Américain. Je vais gagner les Niadons. Je vais gagner les Niadons. Ah, tu gagnes les Niadons. Oh, donc comment on peut faire ça? Oh, abin a foyer mu ka kawla sa mu jugu noyi. Wala mse ko débat fena keke. Basa me ala e tonton muntara nye kangara mfa imfa de muntara e ka suga duguje. A folendo ya. Nya fa na ngo ton fils est devenu un leader. Ce n'est plus de Lassi que vous connaissez. Moussami Allah, il ne m'a pas écouté. Ne bala ne babaou. Kouko muntaka makaka na ni million duru ani klaye ko wala sa ko se ku dadu akula. Sari Mali yɛrɛ loi la ntaro be ke to mina. Muntaka ko bashite. Kutara wari jini. Ko agelera. Kutara million duru ni kla fara nga kana o 12 kilema. Aya to la be sari ngo. C'est le discours de l'année quoi. Il y a le discours de l'année de donc quoi. Ah là ben. Critique là où y a beau où y est là. Ka kiri bla novembre kalo kile mugan wolonfla la. Au chifa là. C'était avocat et kafo a donga jan wale a donga suru. Na kera doron iba fo yame ibi folike ibi kodo. Bi décembre kalo kile mugan kononto an wele la an tara an ye kuma dɔ mɛn maa ɲɛna k'i ko dɔn bɛ ko bɛ dɔ tɛ dɛ an nana min mɛn ko kiritigɛlaw yɛrɛ ye kiri bila don min na ko ni kiri bilala o don na ko a tɛ se ka kɛ bilen ko don ka jan ko bari kiri bɛ ka kan ka kɛ kalo kelen kɔnɔ an ko an m'a fɔ aw k'a bila a la anw tɛ se ka aw bali ka a bila a la aw y'a bila a la ko a bɛ se ko la aw bɛ nin fɔ anw ye bi nin fɔ man di dɛ wa nin man ɲi jamana kɔnɔ nin man ɲi kiri la bari a bɛ i n'a fɔ birifili dɔ de bɛ fɛ ka ta ka da maa dɔw kan maa dɔw ye an ko nin ko ye yɛlɛ ko ye wa nin ye kasi ko ye de nka an ko an ka nin kuma bila yan baasi tɛ nka an ma sɛgɛn an ma ɲina an t'a bila mun na an bɛ fɛ an ka jamana kɔnɔ sariya jɔyɔrɔ ye min ye o ka lawaleya waati bɛɛ la jamana ka mara sariya kɔnɔ o tɛ fɛn ye mɔgɔ bɛ taa min delili kɛ o ka kan ka bɔ marabaw yɛrɛ la ka na o tuma na anw ma bɔ sariya kɔ an tɛ bɔ sariya kɔ wa inshallah sariya in a bɛ lakile an ka Mali in kɔnɔ babu filanan. Ok. Donc aw bɛɛ mun tɛ ka kuma kan mɛn mun tɛ ka ko jugement kun ka kɛ le novembre le 27 2025 o kuma sɔn ka jugement kɛ o la o kuma k'u ka na le 29 n'o kɛra le 29 décembre o k'u nalen o ko mun tɛ ka ma
ko nin kɛsi in tɛ kɛsi tuguni ko nin kɛra fɛnɛ fili la ilaha illallah anta subhanaka inni kuntu minal zalimin la hawla wala quwwata illa billahi l'azim. Non mais malien kɛra fugari la ilaha illallah fadiba ala dak non mais malien kɛra fɛn jufale malien kɛra fugari malien kɛra jitɔ la ilaha illallah jamana ko de ma ban jamana de bɛ yen tuguni jamana min kɔnɔ ni sariya tɛ yen jamana ma ban masa min ye ala ye non seulement u y'a ka 5 ani tila minɛ k'a dun c'est-à-dire ni Assimi Goïta de ye en temps réel ni Assimi ye dɛ n y'a fɔ ɲɛna ko bandi don aw ko ne ma ko bandi tɛ n y'a fɔ ɲɛna ko ni guerre civile ma wuli ka bɔ ni guerre civile ma kɛ Mali kɔnɔ aw bɛɛ k'aw yɛrɛ bɔ maliyɛndenya la c'est fini jamana tɛ yen o jamana de tɛ yen kuma in bɛ digi aw la n bɛ ka ci de fɔ aw ye jamana tɛ yen a bɛɛ ni kuranɛ cɛ jamana tɛ yen Mali tɛ jamana ye dɛ le Mali n'est pas un pays hein. Non Mali est Assimi de ye jamana ko kɔni a b'o bɔ a la de a y'a faamu kuma in bɛ digi aw la a b'aw tɔɔrɔ mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye ne bɛ n kale ala de ne tɛ siran aw ɲɛ ne bɛ siran ala de ɲɛ jamana tɛ yen dɛ il faut que cela soit très clair. Il faut qu'on cesse de se patiner. Hein. Il faut qu'on se respecte. Donc, s'il vous plaît. Voilà. Vous êtes en prison. Vous êtes des prisonniers. Vous êtes dans la main d'un jeune sanguinaire. Et il est en train de vous prosécuter un à un. Le Mali n'est plus un pays. Le Mali est un lieu. Mali kera bagan sigoro de. Aw ye bagan de Assimi Goïta bolo. Abe donna aw ye kelen pour que ka aw faga kelen n'a sera mɔgɔ min kunkolo ma a b'o faga. Mais avec jɔnw de faga mɔgɔ minnu ye tigɛdigibaw ye kunkolobaw a bɛ k'olu de kantigɛ. O la n'a y'olu kantigɛ a yɛrɛ ka kuma k'i bɛ su gosi k'o la ko ɲɛnamaw b'i bonya. Donc n'a y'o tigɛdigibaw kantigɛ a tɛ se ka a t'aw yɛrɛ kantigɛ quoi aw bɛ kɛ yen dɔrɔn aw bɛ kɛ wɛrɛ kɔnɔ donc aw bɛ musokow kɛ ka gulɔw min ka drogues ta ka denw sɔrɔ donc o la a bɛ jamana gouverner quoi sinon jamana tɛ yen dɛ le Mali est fini jamana tɛ yen ni aw bɛɛ ni aw tulo la un bâtonnier premièrement o y'a minɛ fɔlɔ k'a brigader k'a ka wari minɛ a la 5,500,000 o kɛlen k'o minɛ a la ka sɔrɔ k'a saboter k'a yira la k'a fɔ a ɲɛna ko il ne vaut absolument rien yɔrɔ min y'a diya ka taga n'a ye de l'insulte de tous les Maliens donc aw minnu sigilen don yen ko ni Ala sɔnn'a ma aw ko di sisan aw minnu bolo ko Sogɛli bɛ bɔ kaso la aw minnu bolo ko Musa Mara bɛ bɔ kaso la aw minnu bolo ko Ben bɛ bɔ kaso la aw minnu bolo ko Arasibas bɛ bɔ kaso la aw minnu bolo ko Tata Rose bɛ bɔ kaso la aw ko di sisan quel est votre argument maintenant ne bɛ fɛ ka aw de ka commentaire lamɛn comme kuma ma ye mɔgɔ kelen da kɔnɔ hali n'u y'u bila à quoi ça sert? Ça sert à rien. Le coup est déjà parti. A y'a faamuya donc an n'o mɔgɔ sugu de bɛ kɛlɛ la il faut qu'on soit d'accord sur ça. La révolution, la guerre civile au Mali est une processus humaine. Na aw ma kɛlɛ kɛ Assimi Goïta fɛ ka guerre civile wuli Mali kɔnɔ Assimi Goïta b'aw bɛɛ doro ci kelen kelen. O ko Assimi ko ye sira min ta ko sengo tɛ yen aw tuma aw tɛ kuma faamuya ne ko aw ma ko ni mɔgɔ yɛrɛ yira la a ka da la a ko
ko akana so anga nakabo ama mea singote wo akana so anga nakabo. Donc au moins la justice nous a tourné ne justice to ne mo mali kono ka justice ko kuma bi da kono tuni menga samara black atra chima malaika la na be kuisena ne mo mali kono tuni ka justice ko kuma bi da kono menga samara mba black atra di malaika la na be kuisena. Donc il faut qu'on gagne un boya à la femme, il faut qu'on se respecte. Masami alaye ukoko mundra talka million duru ani klasara mali ni mali avocat beri farale nyonga katani plenty do wenne ke mali avocat oula les avocats ne make lokoti la de ne make virumanna ne mali avocat o di o nyanata koni shu goshi ko nyana ma obi makame ay shu goshi ne sari mo mune droit kala les gens qui ont appris la loi, les gens qui connaissent droit malien ne ulu de tan ku mena ku aw sigle nyana ya fam ku ka wore fere mina la fen ha sari ka million duru ni klam nu la ka o keru ku million duru ay et galomba là akona bolo cinéma de je ne fais que mon analyse mais c'est la femme yo galoni voilà ku ka wore mina ku ay ko 5 millions 500 pour venir les emmerder. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad al-Nabi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Jeneba idagas noko neba idagas noko iden la si de fleka kuma dien avec iden na me. Moi, mon combat, c'était un combat de dignité, un combat de l'honneur. Donc, on a beau la nous kelea. Ngoma, ngobeka fantan dombla kasola. Uma fui kaula. Ngai wol dombla. Amakea. O biuma boka neka kuma justifia. Uli be bebla kasola. Mu jawri be kemali kono. Donc maliko te maliti fatai batate seti faye seti somwe ibi nemene ni mi voilà masami alaye ou ko muntra talkana le 27 novembre ko jugement meke le 27 novembre ma jugement ke ou ko kaka sengana le 29 novembre ça c'est le 27 décembre le 29 décembre. Ça, c'est 2 jours, plus de 1 mois. C'était une date bien calculée. Une date bien orchestrée. Donc, au jugement min dondi, où il a dit, ko o temena kalo kelenka, ko donc ko kesi ka fila quoi. Il faut nous ma boss. Ne mabdi, il faut nous ma boss. Donc au Bulon Koulibaly, Moulay, c'est eux qui sont le Mali. Donc au Dominani Mali Nigebaoula, avec Oulia Foneme Keleke, Naï Keleke,
na aw gaina aw fane b'aw ta sara a fam donc aw ko analyse nunu abaka ba ko so aka garder aw rebolo na we fara ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan na te fara ɲɔgɔn kan vraiment ne b'a ɲini aw fɛ aw ka mouvement nunu a bɛɛ ci s'il vous plaît. Il faut pas perdre le temps des pauvres maliens. Aw bɛ mɔgɔ min bolo a ye to a kɔ ten cogo la a y'a faamu a y'a faamu voilà aw kan k'o de kɛ o yɛrɛ de ne ka conseil y'aw ma quoi. Moi mon conseil là ne ka conseil aw ma ne ka conseil aw ma donc ne ka conseil aw ma aw bɛ mun kɛ sisan komi aw ko aw tɛ fara ɲɔgɔn kan aw tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ donc ne yɛrɛ b'a fɔ aw ɲɛna bi aw bɛ mun kɛ aw b'aw ka parti ninnu na ka mouvement ninnu a y'a bɛɛ ci a b'a ci de dɛ non vous êtes obligé k'a ci non a b'a ci dɛ non a b'a ci non non a b'a ci de a b'a ka fɛn ninnu bɛɛ ci aw bɛ tugu Assimi Goïta kɔ a mana mun k'aw la Ala y'o kɛ quoi aw b'o de kɛ c'est ça le vrai combat hein parce que à la fin de la journée na aw ko k'aw tɛ kɛlɛ kɛ aw ko k'aw tɛ révolter aw dun bɛ ka bɔ ka mɔgɔw tɔɔrɔ kuma mugu b'a la nafa jumɛn de b'a la nafa t'a la o nafa t'a la dɛ donc aw bɛ mun kɛ aw b'aw ka mouvement kuntan ninnu aw b'a bɛɛ de ci vous êtes obligé k'a ci aw bɛ tugu Assimi Goïta kɔ komi déjà se t'aw ye dabali t'aw ye a mana mun fɔ aw ye a b'o kɛ o de don dɛ n'o tɛ sɛbɛ la il faut k'an ka ɲɔgɔn tɔɔrɔli dabila il faut k'an ka ɲɔgɔn tɔɔrɔli dabila parce que ni kɛlɛ ye ɲɔgɔn tɔɔrɔ de ye c'est un combat qui n'a pas d'objectif. Vous êtes en train de perdre le temps de tout le monde. La seule manière d'aboutir ce combat, c'est de vous afficher avec Mamoud Diko, avec Yahya Yagali, avec Amadou Koufa, avec FLA et avec James. C'est la seule manière de gagner ce combat. Et Moudjidimine Fils Abrilaï, vous avez envoyé des lettres ouvertes. Ou comment fin kelme me ka toni me ka mo toro parce que aw bane no ka fara uka o bela be boya dongo ka foko o de terroriste alors te moloya foi taw toro o masami alaye Moudjidimine Fils Abrilaï ma bi mo sika ki ka wor minida ne muntaka talika na folo ana mali avocat ku ka wor minula 5,500,000 ka klaka utan masami alaye utan romina nte fe ka fo ndala ni erina mais aw beba do me fe ka mun fo masami ala ku ka takabu dala ko nu mu takabu dala sansa ku bu remina ku bla kasola donc le Mali n'existe plus le Mali n'existe plus on vit dans un pays qui n'a plus de nom Assimi Goïta il vous a rendu des pirés il vous a rendu des lâches il vous a montré très clairement que cette notion du Mali là c'est lui la loi. La loi c'est Assimi. Assimi c'est la loi. Ni baka gerena, ibe taka arjena la. Ni taka gerena ibe meneki. Ala sago au sago. Aya famu. À l'ère des infos pertinents, c'est ça la vérité du Mali. Mm-hmm.